Hakɛ dunna. Mare muslimu senuko salamu alaikum aw ka mɔgɔkɔrɔba saga ayo kɛ yan lengi jeli Amadu Darame n giri bi sɔgɔma kɛri lengi sɔgɔma n bugu na bugu n do senuko dema meri lengi senuko lemu ko de ko ani meri lengi jeli Amadu de ko do meri lengi Jawara Dicko Jawara Dicko dama kɛ kisi mare Jawara n fa wa ko basi tayo kenga Jawara Mali ou rien Mali e walima foyi e ba Mali ba e walima guwanzangolonde limana bɛɛ lajɛlen aw ni ɲanduma aw sigiyɔrɔ sɔgɔli jeli Amadu e ne kunka de don ni ka yɛlɛ kɛlɛ kan bi tile ka in na ka foli di maliyɛnden bɛɛ lajɛlen ma ka maliyɛnden ɲuman bɛɛ lajɛlen fo Mali kanubaa bɛɛ lajɛlen fo minnu b'u ta kɛ dogo la minnu b'u ta kɛ bange la jeli Amadu nabɔ ka foli di bɛɛ lajɛlen ma dakolo ɲɛ kelen k'a sɔrɔ ɲinɛ ma kɛ la vie de Zegli limanaw kɔ. La vie de Zegli n'o o ye anw ka page Facebook ye kori fɛn tɛ diɲɛ jɔn si la bi jeli Amadu Darame a bɛ bɔ k'i jɔ ŋaɲa ka taa ka bɔ ni jɔn tɔgɔ ye Fuseni Jawara Jawara Dicko damakelen mɔden Jawara Jawara Dicko Jabakɔrɔ n'i y'a kɛ anw b'a fɔ ɲuman fara juguman ma n'i mana mun kɛ anw b'o de fɔ Fuseni Jawara bi jeli Amadu y'a kanu ka bɔ k'i jɔ k'a sɔrɔ ɲinɛ ma kɛ Hamidu Maga ne kɔ sɛgɛlasigi la n jatigi kori fɛn t'i la Fuseni Jawara a ka maliden kanu a ka jamana kanu an b'an da maga dɔɔnin na n'an k'an b'a bɛɛ lajɛlen fɔ video bɛ taa 40 minutes la yanni kuma ka caya a nafa de ka bon ye Fuseni Jawara ne ye ko dɔ jateminɛ e Fuseni Jawara la Fuseni Jawara mana sigi diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ a bɛ Mali de tanu ee a mana sigi diɲɛ télévision ba télévision ba la a bɛ Mali de tanu mun de ye ne motiver bi sɔgɔmada in na ka bɔ ne mana Fuseni Jawara ye kunu Talent d'Afrique la Jawara Dicko a barika Mali kanu na u mana Mali kuma fɔ yɔrɔ yɔrɔ a bɛ kuma de ka Mali défend u mana Mali kuma fɔ yɔrɔ yɔrɔ a bɛ kuma de ni ka Mali ka bonya jira u mana Mali kuma fɔ a bɛ yɔrɔ de a bɛ kuma ni ka Mali ka grandeur jira k'a jira ko an maliyɛn denw ko anw ye cɛfarinw de ye an maliyɛn denw anw b'an ka jamana fɛ an maliyɛn denw anw de ye ɲɛtaabaw ye an maliyɛn denw cɛdenw mana dɛsɛ yɔrɔ min na anw b'a daminɛ yen de Jawara Dicko n b'i bɔ k'i fo i ka faso kanu na ni nan'o bɔ a la hakili b'a la a bɛ waati dɔ bɔ Fuseni Jawara a ko n t'a dɔn ani kanali mɔgɔw ye ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ min na a k'u ma à cause d'un seul individu tubabukanba don jeli Amadu t'a kɔrɔ dɔn makala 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 a ko à cause d'une seule personne n t'o fana kɔrɔ dɔn a ko Mali ne peut pas se rabaisser à cause d'une seule personne. Mali ne peut pas se rabaisser à cause d'un seul individu. Mali ne peut pas faire quatre pattes à cause d'un seul individu. A ko o donni kama Fuseni Jawara kumakan dɛ a ko le Mali de Sunjata Keita, le Mali de Soni Albert, le Mali de Damɔzɔn Jara et le Mali de Binta Kulubali a tila k'a fɔ tubabukan baraba baden dɔ tuguni a ko j'en passe a y'a fɔ dɔrɔn a ko j'en passe dɔrɔn ko co tubabukan ba dɔ fɔra jeli Amadu tɛ mun kɔrɔ dɔn j'en passe ɔ bi zan a bɛ ka j'en passe e k'o kɔrɔ tɛ ko zan tɛmɛna wa n'i nana o bɔ a la Fuseni Jawara an ma ɲina tournoi tɔlɔn Faransi e Fuseni Jawara e de kɛra o sabu ye k'o organiser k'a sabu kɛ mun ye maliyɛn den minnu bɛ Mali Faransi kɔnɔ ni bɔlɔntan ka d'u ye o tuma na pour que olu bɛ se ka lakodɔn cogo min na Fuseni Jawara e de nana n'o hakilina e de nana n'o idée ye e de ye o baara kɛ tournoi tɔlɔn an b'i bɔ k'i fo la tournoi tɔlɔn kɔnɔna na an ye maliyɛn den caman ye an ye Mali kanubaa caman ye o kɔnɔ an ye Mali bɔlɔntanna caman sɔrɔ o kɔnɔ pour te dire merci pour ça Jawara Dicko na bugu na an kunyi n fa wa koliba saga ye ɲugun Jawara Dicko i b'a bɛɛ mɛn o bamanankan i b'o mɛn français i b'o fana mɛn o marakakan ne nana débrouiller ka dɔ fɔ ten ka tɛmɛ n'i yɛrɛ ye n fa kan tɛ o maladege la n'i ma sɛgɛn i bɛ ɲina ni nana o bɔ a la Fuseni Jawara an y'i ta mun kama mun ye joueur ka joueur négocier ni ka na n'u ye ba Maliba kɔnɔ an ka dɔnnitannaw cɛla ni ma fili Musa Mariga kabini diɲɛ t'a dɔn e Fuseni Jawara e de y'a taama kɛ i nana n'a ye ni nana o bɔ a la Senu Kulubali a taama e Fuseni Jawara e de y'a o fana taama kɛ K'a sɔrɔ an ma ɲina kɔsa in na Sisakɔ. Fuseni Jawara. Jawara Diko ka bɔ k'i fo k'i waleɲuman dɔn i ka jamana kanu na, ka bɔ k'i fo k'i waleɲuman dɔn i ka faso kanu na. Ne y'a jateminɛ e mana taa télévision la n'u ma Maliko kuma fɔ, Fuseni Jawara de b'a disi gosi. Maliko kuma mana fɔ, Fuseni Jawara de b'a disi gosi. Fuseni Jawara, i ye jamana in servi ka tɛmɛ. Fuseni Jawara, halisa e bɛ ka jamana kelen in servi tuguni. Fuseni Jawara, maliyɛndenw de bɛ bɔ ni k'i fo k'i waleɲuman dɔn, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Jeli Amadu Darame, k'a f'i ye i ni ce, i ni baraji, i ni ce i yɛrɛ ye, i ni ce i ka faso kanu na, i ni ce i ka jamana kanu na. Jawara Diko, Fuseni Jawara, ɲuman kɛba an b'i fo, juguman kɛba an b'a fɔ. Nka n bɛ ka kuma de mɛn marakamuso in da, nin ye maraka fɔli de ye. Marakamuso ko ko sɔgɔnbali de yili boto, sɔgɔnbali de maaro boto, sɛnɛkɛbali ni ɲɔ bɔrɔ ni dɔ m'a d'i ma Ala kama n ka cɛ i y'a suɲɛ. Sɛnɛkɛbali ni malo bɔrɔ ni dɔ m'a d'i ma Ala kama i y'a suɲɛ. Fuseni Jawara, ni malo bɔrɔ yɛrɛ e bolo i m'a suɲɛ, ni ɲɔ bɔrɔ yɛrɛ e bolo i m'a suɲɛ. E ka ɲɔ bɔrɔ n'i ka malo bɔrɔ de ye mun ye? O de ye faso kanu ye, o de ye Mali kanu ye. O tuma e m'o suɲɛ, i m'a tɔmɔ, i m'a kɔrɔbɔ, i m'a karaba, da den tɛ foyi ye n dɛgɛnɛ kɔ. Jawara Diko, kori fɛn t'i la i sigiyɔrɔ cogo la. Fuseni Jawara, i jɔ dɛ. Nin video in laban na k'an kanu ni k'a di maliyɛn den bɛɛ lajɛlen ye, précisément n jatigikɛ Hamidu Magana. Marakaw a ye ja k'an dɔn dɛ. Jamu ke ya lingenda. Anga kira jamu ne ma kira jamu ke ya lingenda. Nka bɛ mun fɔ aw ɲɛna marakaya, n b'o kɔrɔ fɔ aw ye bi. Marakaya de ye fɛn jumɛn ye? Marakaya ka i yɛrɛ mara ni ka maa wɛrɛ mara, marakaw de y'o kɛ diɲɛlatigɛ la. O tuma Jeli Amadu ka bɔ kuma na dakuru ɲɛ kelen nin fɔlisen in, ni ka a di maliyɛn den bɛɛ lajɛlen, k'a di Mali balontan kanuba bɛɛ lajɛlen ye, ni ka sɔrɔ ka kɛrɛnkɛrɛnya marakadenw ye ni Ala ka jɛ inshallah. Jeli Amadu Darame kun ka don Maliko in tɛ yan. N'an bɛ taa an bɛ se ni tama b'a bolo fiyegu, o de o tɛ ban. Ni nɔngɔn kurula ka ban dɔrɔn, dabara o kɔni o bɛ wa o kɛlen o ye diyagoya ye. Adamaden mana keguya cogo cogo, i jukɔrɔmugu fila o b'i kɔfɛ. Jeli Amadu Darame kun ka don ni ka bɔ kuma na dakuru ɲɛ kelen ye.